Nafa ne yɛrɛ bɛ nafa caman b'a la ni den kalanna fa bɛ hɛrɛ sɔrɔ ba yɛrɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala k'aw dɛmɛ. Ni ɲinini b'a fɛ i n'a fɔ den ka kalan kɛ awɔ minnu bɛ puruke a ka se ka to a ka di ne kɔni a ka kalan yɛrɛ de ne b'a encourager a ka kalan kɛ puruke a bɛ se ka to projet na ne ka ala deli yɛrɛ y'o ye quoi a ka kalan kɛ dɔrɔn a ka to yen f'a ka taa ɲɛ quoi ne ka ala deli kɔni y'o ye sini tile bɛ ala deli la a ka se ka kalan kɛ. mɔgɔ minnu nana aw la kunnafoni aw ye faamuyali jumɛn sɔrɔ a la? Ne ye faamuyaliba de sɔrɔ a la. I n'a fɔ jumɛn? Maracogo sira fɛ ani kalan yɛrɛ sira kan a ka kalan changera maracogo la a ka kow bɛ ka taa ɲɛ. Aw bɛ se ka mun fɔ projet ɲɛna u ka dɔ fara don nataw kunnafoni kan? Ne bɛ se ka min f'u ɲɛna hali bi an bɛ dugawu de kɛ u ka se ka dɛmɛ don denmisɛnninw ma k'u dɛmɛ k'u encourager ka puruke u bɛ se ka taa ɲɛ quoi ne b'o dɛmɛ de d'u ma. Commentaire jumɛn? Tiɲɛna commentaire bari ne bolo hali ka dan ne den furakɛli ma o ye commentaire dɔ ye a ɲɛ tun b'a dimi n sera u ma a y'an dɛmɛ n b'o foli belebeleba k'u ye. Ko kalan yɔrɔ y'i dɛmɛ a ye mun kɛ? A ye den i n'a fɔ kalan t'a la u ye minɛnw di denmisɛnninw ma i n'a fɔ ne yɛrɛ ta u ye minɛn d'u ma u ye minɛn segi b'a la kaye ni fɛnw b'a la a ka ekɔli sara o ye belebeleba ye o degun bɔra anw kan an bɛ foli caman k'u la.